Israël kun kɛra 3-2 kosɛbɛ Israël qualifiera match pour la ya ma janyo u bɛ ka match lajɛ kunu Benfica ale Dynamo Kiev kosɛbɛ Benfica kɛra 3-0 ayiwa ale la Benfica kun kɛra 2-0 donc Benfica ale qualifiera match pour la kosɛbɛ donc bi a match tɔw bɛ tan bi 19h awɔ Turquie champion n'o ye Trabzonspor kosɛbɛ olu FC Copenhague olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ match ale kɛra 2-1 Copenhague kɛra 2-1 ɔhɔ bi 19h fana PSV Eindhoven awɔ ale ni Glasgow Rangers tiɲɛ ale la u ye filan min kɛ 2-2 kosɛbɛ bi 19h Dynamo Zagreb ale ni Bodo Glimt awɔ ale la Bodo Glimt kun kɛra 1-0 kosɛbɛ kɛ donc a match bɛ tan bi tabarikala donc n'an bɔra yen sisan an b'a fɔ mun ye Angleterre ye Angleterre Coupe de la Ligue kosɛbɛ kunu match damadɔ Première Division match u yera kɛnɛ kan ayiwa u caman sera ka qualifier kunu tiɲɛ n'o ye Colchester awɔ ale ni Brentford Brentford kɛra 2-0 kosɛbɛ Cambridge United ale ni Southampton awɔ Musa Djenepo Djenepo kɛra kunu 3-0 cɛ a b'a la ka dɔ kɛ ɲinɛ koyi dɔ kɛ ɲinan dɛ bura an ye nin de fɔ a ɲɛna an ta konturula a ko man guanye ni yɛrɛ jamana de jigi dalen bɛ kɛ n'i tɛ ka fɛn kan b'a f'i ye a tɛ ka kundanko dabila k'i se bɔlɔnna mani ye an mago bɛ nin de la Frère Woodton bravo ale ni Everton Everton kɛra 1-0 kosɛbɛ Craventon ale ni Fulham olu ye Fulham ci 2-0 awɔ Oxford United ale ni Crystal Palace kosɛbɛ Crystal Palace kɛra 2-0 Grimsby kosɛbɛ ale ni Nottingham Forest kɛra 3-0 o kɛra Bolton ale ni Aston Villa kɛra 4-1 awɔ Wolverhampton ale ni Preston United Preston North End Wolverhampton kɛra 2-1 awɔ donc bi match dɔnbadɔ bɛ tan bi 18h45 kosɛbɛ Leeds United ale ni Barnsley olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 18h45 kelen na awɔ mun ye Forest Green ale ni Brighton kosɛbɛ kɛ 18h45 tiɲɛ Tranmere Rovers ale ni Newcastle awɔ an b'a kuncɛ ni mun ye sa match min ko kelen bɛ tan bi kosɛbɛ bi 19h30 FC Barcelone Manchester City ne ma olu ka nin match min ko nin faamu nin match y'a min ka sɔrɔ nin faamu réserve de sinon championnat bɛ senna sisan olu sa réserve do non bra san san nin kɛ n'u ka sponsor dɔ de fila ka sponsor de bɛnna kan donc u bɛ tournoi dɔ kɛ k'a kɛ final direct mais championnat selen olu ma se k'o kɛ kuma kɛ préparation match de préparation waati awɔ n'u taara nin match tan san ka taa ɲɔgɔn banna championnat fana match bɛ yen mais n'o dɔ i bɛ kɛ réserve se kɛ komi k'o fana ka ca o de ɲɔgɔn match sugu la ni wari ɲini ballon de wari ɲini ballon tan 19h30 FC Barcelone Manchester City ayiwa i dɔgɔnin a y'i ka kunu kumakan mɛn Seri Jara ka wuli wa ye an bɛ terrain na kunu donc Seri i kɔrɔkɛ ko k'a ma message fɔlɔ dɛ i y'a lamɛn ayiwa bura an bɛna Bamakɔ yɛrɛ fɛ yan Ligue de Bamakɔ compétition bɛ sen na u ka championnat catégorie inférieure a baaraw kɔni sera kuncɛyɔrɔ la championnat minime ale finale bɛ dasi samedi don kalo tile 27 Stade Moro Konate la o tɛ samedi ye wa Stade de Bamakɔ AFC olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc Kadeo olu ka finale o fana ye kalo tile 27 ye Stade Moro Konate la donc o ye 18h de minimum ta ye 16h ye Kadeo ta 18h AS Kouroukan Fouga et Real Bamako o dugujɛjɛ dimanche kalo tile 28 junior olu fana bɛ tan 16h waati Stade Bamako ale ni ISFAS olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra an bɛ taa Guinée Conakry West African Champions Cup Antonio Soare bɔra ale min mun defa ye a baara bɛ senna kunun an ka représentant Joliba Se a y'a ka bɔ ko fana kan ni Casa Sport ka bɔ Sénégal 2-1 o ɲɛna n'i cira match fɔlɔ la fana ka match nul kɛ o ka ɲi labɛn min de don bura an mago tɛ résultat in na Joliba bɛ contenu min kɛ ani a bɛ joueur bilali min kɛ en champ an mago b'o de la awɔ an bɛ to kunnafoni na mun ye championnat européen match bɛ taa nin dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ mun ye François Ligue 2 ale 5e journée a baara bɛ daminɛ samedi awɔ samedi 13h Bordeaux Guingamp 13h Metz Dijon kosɛbɛ 17h Valenciennes Saint-Étienne awɔ Quevilly pour FC Annecy Grenoble awɔ Sochaux Niort kosɛbɛ Paris FC Caen ayiwa Barça Rodez kosɛbɛ Nîmes Laval Le Havre Amiens mun ye Ligue 1 France ale 4e journée awɔ o baara bɛ daminɛ vendredi 19h Ajaccio Lille ayiwa samedi 15h Auxerre Strasbourg tabarikala 19h Lens Rennes kosɛbɛ dimanche 11h Nantes Toulouse awɔ 13h Brest Montpellier kosɛbɛ 13h Nice Marseille 13h Lorient Clermont 13h 3 Angers kosɛbɛ 15h05 Reims Lyon 18h45 PSG Monaco awɔ mun ye Angleterre 4e journée kosɛbɛ samedi 11h30 Southampton Manchester United Jɛnɛko a k'i diya ka bi don match la dɛ a ka diya 14h Manchester City Crystal Palace awɔ 14h Brighton Leeds United kosɛbɛ 14h Brentford Everton awɔ 14h Liverpool Bournemouth 14h Chelsea Leicester City awɔ et 14h Arsenal Fulham dimanche 13h30 Wolverhampton Newcastle awɔ
13h30 Aston Villa West Ham. Tabarikala. Et 15h30 Nottingham Forest Tottenham. Kosɛbɛ. D'accord, donc n'an bɔra Angleterre. Awɔ. An b'an kun da Espagne. Espagne. Voilà, fɔ olu fana ka 3e journée o baaraw bɛ daminɛ ni Ala sɔnna ma vendredi. Awɔ. Vendredi 18h Girona ale ni Celta Vigo. Kosɛbɛ. 20h Betis Séville ale bɛ Osasuna o bisimila. Tabarikala. Samedi 15h30 Elche ale ni Real Sociedad. 17h30 Rayo Vallecano Real Maroc. Kosɛbɛ. 20h Almeria ale ni FC Séville. Awɔ. Dimanche 15h30 Getafe Villarreal. Kosɛbɛ kɛ. 17h30 FC Barcelone Real Valladolid. Dimanche 17h30 an bɛ dɔ fa yen nɔ. 20h Espanyol de Barcelone Real Madrid. Kosɛbɛ. Salon ninnu ma Real ci de. O kɛra. U ka Real ci na fana. U déterminé don cogo min na. U jija Real ci na. a bura bɛ min fɛ n'i ko dɔ fa ɲɛna i jija dɛ ni mɔgɔ fana ye sɔrɔ kelen don. Espanyol Real Madrid. Kosɛbɛ. Donc lundi 18h Cadiz Bilbao. 20h FC Valence Atlético Madrid. Tiɲɛ. Mun Italie. Italia. Vendredi. Kosɛbɛ. 16h30 Monza Udinese. 18h45 Lazio Inter de Milan. Kosɛbɛ. Vendredi. Ayiwa. Samedi. 16h30 Cremonese Alin Torino. Tiɲɛ. 16h30 Juventus Roma. 18h45 La Spezia Sassuolo. 18h45 Milan AC Bologne. Kosɛbɛ. Mun ye dimanche. 16h30 Hellas Verona Atalanta Bergame. Kosɛbɛ kɛ. 16h30 Salernitana Sampdoria. 18h45 Lecce Empoli. 18h45 Fiorentina Naples. Allemagne. 4e journée. Kosɛbɛ. Vendredi 18h30 Fribourg Bochum. Samedi 13h30 RB Leipzig Wolfsburg. Kosɛbɛ. 13h30 Hertha Berlin Dortmund. 13h30 Hoffenheim Augsburg. 13h30 Mayence Bayer Leverkusen. 13h30 504 Union de Berlin. Kosɛbɛ kɛ. 16h30 Bayern Munich Mönchengladbach. Sadio Mané k'i jɛ ka bi don match la dɛ. Abadu. Dimanche 13h30 FC Cologne Stuttgart. Kosɛbɛ. Et 15h30 Werder Eintracht Francfort. Donc ni fɛn min bɔra match la an b'a kunnafoni di a lamɛnjɛkulu ma. Bi ta an b'a bila yan. Waati sera. Waati sera.